an ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ o yɔrɔ, ni o ye Baba Modibo Keyita ye. Kunnafoni ninnu, o bɛ tali kɛ an ka faso sɔrɔdasikulu, n'o ye nantigiw ye, olu ka tɔn o ladani, o tɔn bangeni o sanyɛlɛmɛ kunbɛn duurunan, ni o ye cinquième anniversaire ye faransikan na. O de kama Modibo Keyita nana ka na laseli dɔ kɛ o senfɛ. O laseli, o nafa o ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ, min ni o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1966, o binawulen kalo, n'o ye san kalo fɔlɔ ye, o tile 20nan don. O la kɛnɛ kana na ye, mɔgɔw nana ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, minnu y'an teri jamanaw ye, ni kana a ɲɛsin fana dɛmɛbaga wɛrɛw fana olu ma, minnu kuntilenna ni an ta bɛɛ tun ye kelen ye a don kama. Camarades, chef d'état-major. N taamaɲɔgɔnw, kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔya soba kuntigi. Chers invités. Maa welelen kanulenw. Messieurs les ambassadeurs. An balima lasigidenw. Camarades. Taamaɲɔgɔnw. Notre peuple. An ka jamana kɔnɔdenw. En communion intime avec une armée. Jɛɲɔgɔnya ɲuman, teriya sɛbɛ bɛ o min ni an ka sɔrɔdasikulu ni ɲɔgɔn cɛ. Qui a su s'accorder à ses profondes aspirations. O min sera ka nɔrɔ ko ɲuman a ka laɲiniw na. Qui a su épouser ses nobles ambitions d'indépendance. Ale min sera kun jɔnjɔn minnu ye a to k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, ale minnu sera olu labɛn cogo la ka olu ta bolo la. De dignité nationale et de justice sociale. Min bɛ tali kɛ hɔrɔnya la jamana kɔnɔ ani tilennenya ni damakɛɲɛ mɔgɔya sira fɛ. Célèbre aujourd'hui le cinquième anniversaire de la fête de notre armée nationale populaire, démocratique et révolutionnaire. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, o bɛ ka seli kɛ, seli min ni o bɛ tali kɛ an ka faso sɔrɔdasikulu olu sigili la sen kan, o san yɛlɛmɛ kunbɛn duurunan, min bɛ an ka sɔrɔdasikulu kofɔ, sɔrɔdasikulu min bɛ yen bɛɛ y'a kama, ni o ye jamana kɔnɔdenw ye, sɔrɔdasikulu min fana bɛ yen ni o bɛ yɛlɛmali kofɔ. Mon salut va aux délégations d'officiers des pays amis. An ka foli bɛ ta ka a lase sɔrɔdasi jalabatigiw ma ka bɔ an teri jamanaw kan. Qui ont accepté de répondre à l'invitation de leurs frères d'armes. Olu minnu sɔnna ka welekan jaabi, welekan min ni o bɔra u sɔrɔdasi ɲɔgɔnw yɔrɔ. Au nom du Comité national de défense de la révolution. Kulu min sigilen don sen kan faso tɔgɔ la walisa ka yɛlɛmali k'o senkɔrɔma tintin, o kulu tɔgɔ la. Et en mon nom personnel. Ani ne yɛrɛ kun tɔgɔ la. Je leur dis qu'ils soient les bienvenus au Mali. N b'a fɔ u ye ko u ni sɛnɛ, ko u bisimila Mali kɔnɔ. Dont le peuple, aujourd'hui plus que jamais. Mali min ni a jamana kɔnɔdenw bi i n'a fɔ fo abada. Aspire de toute son âme et de toutes ses forces. A ka di a ye ni a dinɛ ani a seko damayira bɛɛ ye. À la réalisation de l'unité africaine. Ka farafinna ka kelenya waleya. Sans laquelle, il faut s'en convaincre. O kelenya min ni o tɛ fo a ka jɛya bɛɛ lajɛlen ma. Il n'y aura pas pour notre continent de promotion économique et sociale viable. Yiriwa tɛna kɛ sɔrɔko nasira fɛ an ka gun in kan, ani yiriwali min fana ni o bɛ tali kɛ mɔgɔya la, n'o ye yiriwali jɛlen ye. Nous croyons que de telles occasions de se rencontrer An dalen bɛ a la ko nin n'a ɲɔgɔnna cogoɲaw ka se ka ɲɔgɔn ye aident puissamment à former les fondations de cette nécessaire unité africaine. O bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛni kɛ kosɛbɛ ka jusigilan sigi, jusigilan minnu ni o bɛ tali kɛ nin farafinna kelenya ko la. Et nous formulons le vœu sincère Ani an bɛ ŋaniya jɔnjɔn sigi de voir qu'elles se multiplient sous forme d'échanges ko nin n'a ɲɔgɔnna lajɛw ka caya, a ka kɛ i n'a fɔ hakilina falen falen sur le plan culturel, sportif. A ka kɛ farikolo ɲɛnajɛko nasira fɛ, a ka kɛ lɔnniko nasira fɛ. Et nous pensons que face à l'offensive néo-impérialiste contre l'indépendance de nos peuples, l'organisation de manœuvres communes entre des armées nationales africaines doit rentrer dans l'ordre de nos préoccupations. An bɛ a miiri ko k'a kɛɲɛ ni wulikajɔ ye, wulikajɔ min ni o bɛ ka kɛ fanga jugu tigilamɔgɔw olu fɛ ani jɔnya tagabolo kura tigilamɔgɔw, ni o de bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka yɛrɛma hɔrɔnyaw kɛlɛ, ka farafinna sɔrɔdasikulu ka olu fara ɲɔgɔn kan, olu ka to sɔn k'u ka lamagaw k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka to sɔn k'u ka bɔliw k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ, o ka kan ka don an haminankow kɔnɔna na. Camarades, N taamaɲɔgɔnw, chefs d'état-major, kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔyasoba kuntigiw, Le bilan que vous venez de présenter à la nation malienne Aw bɔra sisan ka fɛsɛfɛsɛli min kɛ Mali jamana ɲɛkɔrɔ, vient de reconfirmer avec l'éloquence des faits et des chiffres o bɛ bɔ sisan ka sɛmɛntiyali de kɛ k'a jɛya ni kɛwalew ani jatedenw ye que nous ne nous sommes pas trompés ko an ma fili lorsqu'il y a 7 ans, a san 7 ye nin ye, le 20 janvier 1961, san 1961, o binawulenkalo, ni o ye san kalo fɔlɔ ye, o tile 20na, persuadés de traduire la volonté de notre peuple, unanimement mobilisé autour des idéaux de notre parti, l'Union soudanaise RDA, k'a sɔrɔ an dalen bɛ a la ko ŋaniya min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw olu la, ko ka o lankɛnɛmaya, an bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka bɛn kelen ma hakilinaw olu kunna, hakilina minnu bɛ an ka parti kofɔ, n'o ye Union soudanaise RDA ye, USRDA, nous avons demandé l'évacuation des troupes étrangères de notre territoire national. An ye laɲini kɛ ko dunan sɔrɔdasi minnu bɛ an fɛ yan, u ka bɔ an ka jamana kan. Pour apprécier la valeur de cet acte, il faut alors se replacer dans les conditions de l'époque. Un État dont les rouages étaient à peine constitués et qui devait faire face aux complexes problèmes politiques et économiques d'un territoire national qui s'étend sur une superficie de plus de 1 200 000 km carrés. Wajibi don an tun ka an yɛrɛ bila sartu kɔnɔna na, sartu min yɛrɛ tun bɛ wagati kofɔ, jamana kelen walima jamana dɔ min ni a la minnu olu kolo donnen tun bɛ cogo minnu na, o min tun ka kan fana ka i ɲɛsin gɛlɛya belebele minnu tun bɛ yen politikiko nasira fɛ ani sɔrɔko nasira fɛ, k'i ɲɛsin o ma, minnu bɛ tali kɛ faso dugukolo olu la, o fɛnsɛnnen bɛ kɛnɛ min kan, o ka ca ni kudɛn fudubɛn n'an ko ma ko kilomɛtiri kare o kɛwulu 1 ni 200,000 o bɔ ɲɔgɔn ko. Fɔcogo wɛrɛ la, kilomɛtiri kare 1,1 million. D'aucuns, nos ennemis de toujours, ont parlé d'aventure, de saut dans l'inconnu. Dɔw bɛ yen minnu ye an juguw ye u fura dama, olu kɔni kumana an ye k'a fɔ ko an bɛ kunfɛ baara de la, ko an bɛ a la ka lamaga kɛ fu de kɔnɔna na. Mais comme toujours, Nka i n'a fɔ tuma bɛɛ lajɛlen na, ces timorés de l'esprit ont eu tort. o maa minnu filaw ye, n'u n'u hakili fɔlen don ɲɔgɔn kɔ tuma bɛɛ lajɛlen na, jalaki ye olu ta ye. Comme toujours, I n'a fɔ tuma bɛɛ lajɛlen na, les événements ont encore une fois apporté la preuve kɛwalew ko minnu sigi sigira ɲɔgɔn kan, olu kɛra sababu ye tuguni ka na ni daliluyaw ye qu'on ne se trompe jamais ko mɔgɔ tɛ fili abada lorsqu'on fonde sa foi na i ka dannaya ni i ka limaniya sinsin sur l'honneur et la dignité du peuple malien. malidenw ka bonya an'u ka hɔrɔnya kan. Les soldats maliens et agents de la sécurité, Mali sɔrɔdasiw ani mɔgɔ minnu ka baara bɛ ɲɛsin lakana ma, officiers, sous-officiers, caporaux et hommes de troupe jalatigibaw, duguma jalatigiw ani maa minnu ye dugumamɔgɔw ye, ont répondu à l'appel de la nation. olu ye jamana ka welekan jaabi. Ils ont répondu à la confiance que le peuple malien a placée en eux. U ye jaabili kɛ ka ɲɛsin dannaya ma, dannaya min bɔra jamana kɔnɔdenw yɔrɔ ka ɲɛsin olu ma. Et depuis, Kabini o de kɛra sa, ils ont avec honneur rempli toutes les missions, toutes les tâches baara min kalifalen bɛ u ma, u y'o baara bɛɛ lajɛlen dafa ni bonya ye. Fɛn fɛn ye kɛtaw ye, u y'o bɛɛ kɛ ni bonya ye que la nation malienne leur a confiées. Mali jamana tun ye min kalifa u ma. Notre armée et nos forces de sécurité An ka sɔrɔdasiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw ont rivalisé avec tous les autres détachements de notre peuple, attelés depuis 8 ans à consolider sa souveraineté nationale, à construire dans la justice sociale, ani an ka jamana kɔnɔdenw ka bolofara minnu bɛ yen, ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra de ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ɲɔgɔndan yɛrɛ hakilinaw ye. Olu minnu bɛ yen ni a ɲininen bɛ u fɛ a san 8 ye nin ye, u ka se ka jamana ka yɛrɛ kuntigiya makaran, u ka se ka jamana jɔ, jamana minnu ni tilennenya ni damakɛɲɛ o bɛ mɔgɔya olu la, une nouvelle démocratie bɛɛ y'a kura, ni o ye démocratie kura ye, exclusivement au service de notre peuple laborieux et héroïque. o min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw dɔrɔn pe de ka baara la, jamana kɔnɔden minnu ni olu ye maa cɛsirilenw ye ni ŋanaw don. Dans cette compétition, Nin ɲɔgɔndan in kɔnɔna na, où tous les enfants du Mali, ɲɔgɔndan min ni malidenw bɛɛ lajɛlen, chacun dans sa spécialité, rivalise d'ardeur, d'ingéniosité, de dévouement et d'initiative créatrice, bɛɛ lajɛlen ni i ka bolofara, bɛɛ bɛ i seko damajira de kɛ ɲɛdɔn kɔnɔna na, yɛrɛdili kɔnɔ ani ŋaniya ɲumanw olu dali la kɛnɛ kan, ŋaniya minnu bɛ se ka ko kuraw labange. J'atteste avec force Ne bɛ se ka a fɔ a si bɛɛ lajɛlen na que notre armée et nos forces de sécurité ko an ka sɔrɔdasiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw ont su se forger une place de choix. ko olu sera ka u jeniyɔrɔ fin, u sera ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka olu ta. Parce que les chefs de notre armée et de nos forces de sécurité Ka da kan ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an ka sɔrɔdasikulu o kunna ani ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw kunna, ont su très rapidement se lier avec notre parti, olu sera joona joona na ka nɔrɔ an ka parti la, l'Union soudanaise RDA, ni o ye Union soudanaise RDA ye, l'expression authentique de notre peuple dans son combat pour la liberté et le bonheur, ni o ye an ka jamana kɔnɔdenw kumakan jɛyalen ye u ka kɛlɛ kɔnɔna na, kɛlɛ min bɛ taa k'a ɲɛsin kanabila o sɔrɔli ma ani hɛrɛ sɔrɔli ma. Ils ont réalisé ce miracle, U ye nin kabako in kɛ, cette œuvre de titan, nin kɛwale belebele, transformer des hommes ka mɔgɔ dɔw yɛlɛma venus des légions coloniales minnu ni olu bɔra yɔrɔw la, yɔrɔ minnu tun ye jɔnya yɔrɔw ye, en soldats d'une armée nationale populaire, démocratique et révolutionnaire. ka u yɛlɛma k'u kɛ sɔrɔdasiw ye, sɔrɔdasi minnu ni olu bɛ yen jamana kɔnɔdenw ye, min bɛ yen fɛnɛ bɛɛ y'a ye ni o ye démocratie ye, ani minnu fana bɛ yen yɛlɛmali kosɔn. Qui ont fait de l'unité de l'armée avec son peuple une réalité vivante. Olu minnu ye jamana sɔrɔdasikulu ka kelenya kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye, ka o kɛ tiɲɛ ye, tiɲɛ min bɛ ɲɛnamaya. C'est cela qui explique la physionomie nouvelle Wa o de bɛ jirali kɛ ka a ɲɛsin yecogo kuraw olu cogoɲaw ma que présente aujourd'hui aux yeux de tous les observateurs o min ni o bɛ se ka yira bi, ni o bɛ ye bi kɔlɔsilikɛla bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ, l'armée malienne et les forces de sécurité Mali sɔrɔdasikulu ani lakana tigilamɔgɔw qui ne posent aucun problème gɛlɛya fan si tɛ olu ta fan fɛ, ni à leur parti, gɛlɛya fan si tɛ u ka tɔn fan fɛ, u ka parti, ni à leur gouvernement, ani fana gɛlɛya fan si tɛ u ka fanga ta fan fɛ, n'o ye gouvernement ye, et qui de jour en jour o min ka don da don kan sont en passe de devenir l'instrument le plus puissant de la lutte de notre peuple pour vaincre les servitudes contraignantes et avilissantes du sous-développement. O bɛɛ ka kɛ baarakɛminɛn ye, baarakɛminɛn min ni a kolo ka gɛlɛn, ni fanga bɛ a la, ka kɛ an ka jamana kɔnɔdenw olu ka kɛlɛkɛminɛn ye walisa jɔnya sira jugu fɛn fɛn bɛ yen, ka olu kɛlɛ, ani yiriwabaliya sira minnu fana bɛ yen ni olu cɛ ka jugu, k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ yen. Mais en ce tournant décisif de notre révolution, Nka an bɛ munumunu yɔrɔ nafama min na nin ye an ka yɛlɛmali kɔnɔ, notre armée et nos forces de sécurité an ka sɔrɔdasikulu ani an ka lakana tigilamɔgɔw ne se sont pas seulement contentés de construire des ponts, o ma u wasa don dɔrɔn ka senw jɔ, ka pɔnw jɔ, d'opposer la force organisée de leurs puissants moyens techniques aux flots impétueux du Niger. Elles ont également pris parti. Lorsque la question s'est posée O ma dan dɔrɔn dɔnniya min bɛ u la, fanga min bɛ u la, fɛlɛko o nasira fɛ, ko o fangaw ka o kɛ ka ba joli b'a ji fanga k'o kunbɛn, nka u ye u jɔyɔrɔ fana ta tuma min na ni ɲininkali kɛra de savoir qui doit l'emporter ko jɔnni de ka kan ka se sɔrɔ entre les forces de la révolution et celles de la contre-révolution. fangaw olu ni ɲɔgɔn cɛ, fanga minnu bɛ yen ka yɛlɛmali kɛlɛ ani fanga minnu bɛ yen walisa yɛlɛmali ka kɛ. En effet, O de la, fidèles aux enseignements de notre parti, ka kɛɲɛ ni an ka parti kuntilenna ye, elles sont rentrées dans la liste u donna kɛlɛ kɔnɔ et à côté des forces saines et d'avant-garde de ce pays, ani fɛnɛ fangaw olu kɛrɛfɛ, fanga minnu ni olu ye fanga senumanw ye, ni olu bɛ kɔlɔsili kofɔ o jamanaw kan. Elles ont dit non à la démission. An ka sɔrɔdasiw ani lakana tigilamɔgɔw, olu y'a fɔ k'a fɔ ko olu tɛ, k'u tɛna baara bila. Oui à la dignité. U ko ko Awɔ, u jɛnnen don ni hɔrɔnya ye. Oui à l'indépendance. U jɛnnen don ni yɛrɛma hɔrɔnya ye. Oui à la continuation de notre lutte. Awɔ, u jɛnnen don ni an ka kɛlɛ tali ye ɲɛ, kɛlɛ tɔ la seli, u jɛnnen don n'o ye. Pour l'édification de la société socialiste. Walisa sigida min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ, walisa u ka se ka kolo don. Voilà. A filɛ nin ye. Camarade chef d'état-major. N taamaɲɔgɔnw, ni olu ye kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔyasoba kuntigi ye. Le plus grand. Min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Le plus méritoire des actes accomplis. Kɛwale minnu kɛra, ni olu de ye tanuni ko ye ka tɛmɛ kɛwalew bɛɛ kan. Par notre armée et nos forces de sécurité. An ka sɔrɔdasikulu olu fɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ. Au cours de cette année. Ɲinan san in kɔnɔ. Que nous sommes toujours tous aujourd'hui convenus. O min bi an bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan. D'appeler l'an 2 de notre révolution. Ko nin ye an ka yɛlɛmɛbolo a tako filanan ye. Tiɲɛ don. Si l'ensemble de notre armée et de nos forces de sécurité. N'a kɛra k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasikulu olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Ont su faire une option si juste. Ni olu sera ka jɔsen ta, jɔsen min fana ni o bɛnnen bɛ a cogo la. Tout le mérite en revient au parti qui, dès le départ. Nka a walemadɔn bɛɛ lajɛlen ka kan ka ta ka a ɲɛsin parti ma, ka d'a kan kabini a daminɛ la. A jeté par-dessus bord les principes d'organisation des armées dites classiques. Ale de ye jusigilanw labɛn fɔlɔ, jusigilan minnu ni olu bɛ tali kɛ sɔrɔdasikulu la, sɔrɔdasikulu minnu ye kulu ɲɛnabɔlenw ye. En refusant de verser dans le militarisme pur. Nka u ma sɔn k'a fɔ min ye sɔrɔdasiya fin yɛrɛ ye, ko ka taa bin o minɛn kɔnɔ. Le parti, vous le constatez aujourd'hui, Parti, aw bɛ a kɔlɔsi bi, a eu raison de vous indiquer la direction du peuple. O jo dɔn bi ka jamana kɔnɔdenw ka kuntilenna jira aw la. Seul détenteur des vertus les plus nobles, seul capable de procurer à ceux qui le servent les satisfactions morales les plus valables. O kelen pe de bɛ yen bi, danbe minnu bɛ yen bi, ni olu ye danbe senuman ye, nimisiwasako minnu bɛ yen, danbekow olu ta fan fɛ ani hakilinankow ta fan fɛ, ale kelen pe de bɛ yen bi min bɛ se ka o sabati. O ko bɛ ale kelen pe de bolo. Je renouvelle donc, au nom de toute la nation, N bɛ lakurayali kɛ bi jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, notre confiance en notre armée nationale, populaire, démocratique, révolutionnaire et à nos forces de sécurité. An ka dannaya, n bɛ a kuraya bi ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasikulu ma, sɔrɔdasikulu min sigilen don sen kan jamana kɔnɔdenw ye, sɔrɔdasikulu min sigilen don sen kan ka yɛlɛma kɛ jamana kɔnɔ, ani an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ. J'adresse au cadre de l'armée et des forces de sécurité les félicitations de la direction nationale du parti N bɛ an ka parti a ɲɛmɔgɔyaso ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka a lase an ka sɔrɔdasikulu olu ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ani lakana tigilamɔgɔw ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma pour avoir donné à la formation idéologique la primauté en donnant à leurs unités une conscience de classe en rapport avec les problèmes de notre jeune nation en formation dans un monde difficile et tourmenté. Ka daa kan u ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min ta ka o kɛ kalankɛfɛn ye, o ye kuntilenna min bɛ parti la fɔlɔ, ka o kɛ fɛn fɔlɔ ye k'o di k'o kɛ kalan ye, ka tila fana dannaya sɛbɛ ka o ta ka o ɲɛsin u ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔw fana ma, minnu bɛ tali kɛ an ka jamana kuranin na, jamana kuranin min ni a bɛ ka labɛn diɲɛ kɔnɔna na, diɲɛ min ni a ka gɛlɛ wa ni a bilisa ɲaminen don. Comme l'année dernière, je ne cesserai jamais de vous exhorter I n'a fɔ salanko, n tɛna na aw la jijali kɔni dabila fiyewu à pousser plus avant encore votre formation idéologique, à rejeter les enseignements de tous ceux qui essaieraient d'opposer politique et militaire, politique et technique, en vous convainquant de cette vérité première que la politique constitue la base de tout ce qui se fait dans la société. Aw ka taa ɲɛfɛ hali bi ni parti kuntilenna kalanni ye. Aw ka ɲini hali bi ka dɔ fara o kan, ka ban kumaw ma, ka ban kalanw ma, o kumaw ni o kalan minnu ni olu bɛ bɔ mɔgɔw yɔrɔ, mɔgɔ minnu ni olu bɛ a fɛ ka politikiko ani sɔrɔsiko ka olu ko fila kɔ don ɲɔgɔn na, walima ka politikiko ni fɛlɛko kɔ don ɲɔgɔn na. Aw la faamuyali o tiɲɛ kun fɔlɔ la ko politiki ale de ye jusigilan ye k'a ɲɛsin fɛn kɛta bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ, sigida kɔnɔ. C'est à cette condition seulement O sartu kelen pe de la dɔrɔn que vous pousserez plus avant les positions privilégiées Jɔsen kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen, aw na kɛ sababu ye ka o jɔsen kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu k'olu lataa ɲɛ. Que vous avez déjà conquises parmi les forces d'avant-garde de notre pays. A ye o min sɔrɔ kaban fangaw olu fɛ, fanga minnu ni olu bilalen bɛ ɲɛfɛ jamana kɔlɔsili la, jamana kunmabɔli la. Non seulement notre armée et nos forces de sécurité Gale an ka jamana a sɔrɔdasikulu ani a lakana tigilamɔgɔw continueront à jouer le rôle honorable de gardien de l'indépendance territoriale de notre nation. Olu bɛna taa ɲɛfɛ n'u ka baara ye, baara min ni o de ye ka kɛ an ka jamana ka dugukolo kana yɛrɛma hɔrɔnya o kɔlɔsiba ye et des acquis économiques et sociaux de notre révolution ani fɛn minnu bɛ yen ni olu sɔrɔla an ka yɛlɛmali fɛ hadamadenya ani sɔrɔko nasira fɛ, ka kɛ o fana kɔlɔsiba ye. Mais elles pourront toujours jouer un rôle décisif O dɔrɔn tɛ fana, u na jɔyɔrɔ jɔnjɔn fana ta dans l'édification économique de notre pays. an ka jamana a jɔli la sɔrɔko o nasira fɛ. Pour cela, il faut que notre armée et nos forces de sécurité O de kama wajibi don an ka sɔrɔdasikulu ani an ka lakana tigilamɔgɔw aient les meilleures fermes, olu ka se ka foro ɲɛnamaw ka olu sɔrɔ, les meilleurs champs d'arachide, de mil et de coton, foro ɲɛnama minnu bɛ yen, minnu bɛ tigaw kofɔ, ka malow kofɔ, ka kɔɔri kofɔ, sans parler du rôle non moins enviable que nos soldats peuvent jouer dans le domaine si essentiel de l'alphabétisation de nos masses rurales. Ani hali ka taa sɔrɔ da yɛrɛ ma se jɔyɔrɔ minnu ma, ni maa yɛrɛ tɛ se ka ɲɛbɔ olu fɛ, an ka sɔrɔdasiw bɛ se ka jɔyɔrɔ minnu ka olu fa, jɔyɔrɔ minnu ni olu nafa ka bon an ka togodalamɔgɔw olu lakalanni na an ka kanw na. Mais pour toutes ces tâches, Nka ka ɲɛsin o baaraw bɛɛ ma, il est essentiel que l'ensemble de notre armée et de nos forces de sécurité, officiers, sous-officiers, caporaux et hommes de troupes, n'oublient jamais que ce qui fait la force, Wajibi don, a ka kan an ka sɔrɔdasikulu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, sɔrɔdasi jalabatigiw, jalamankantigiw, cɛmancɛmɔgɔw ani a dugumamɔgɔ tɔw, k'u kana ɲina abada min ye u fanga ye. Ce qui fait la grandeur et la servitude du noble métier des armes, c'est la discipline. Ko fɛn min yɛrɛ bɛ yen ko olu ye baara ye, ni o ye marifatigiw ka baara ye, n'o ye baara senuman ye, o de ye kololi ye. La discipline consciente, la discipline librement consentie, et cela à tous les niveaux de la hiérarchie. Kololi min ni o nɔrɔlen don dannaya la, kololi min ni i bɛ a bɔ i yɛrɛ la ka taa sɔrɔ i ma karaba wa, o ka kan ka kɛ kundamaw bɛɛ lajɛlen na, ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma. Camarades, chefs d'état-major de l'armée, N taamaɲɔgɔnw, kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔyaso kuntigiw, chers camarades, taamaɲɔgɔn kanunenw, la route est longue et dure, sira a kuntagala ka jan wa a ka gɛlɛn, qui va de l'esclavage colonial à la société socialiste pour laquelle l'ensemble de notre peuple a opté le 22 septembre 1960. A bɛ daminɛ jɔnya wagati o la fɔɔ kana a ɲɛsin sigida ma, sigida min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ, o min kosɔn an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen jɛra k'u kan kɛ kelen ye ka o sira ta ka bɛn ni san 1960 o tulafin kalo, n'o ye san kalo 9nan o tile 22nan ye. Mais Nka à travers les vicissitudes et les aléas d'un combat toujours difficile, nka ka a sababu kɛ fɛnw ye, fɛn minnu ni olu ɲɛ ka misɛn, ani kɛlɛ gɛlɛn min ni an bɛ a la k'o kɛ, o kɛlɛ gɛlɛn min n'o bolofaraw fana ka ca, au-delà des incertitudes qui accompagnent forcément l'action humaine, ka tɛmɛ fana sigasiganakow olu kan, minnu ni olu nɔrɔlen don wajibi la adamadenw ka cɛsirikow ni adamaden ka kɛlɛkow la, toujours limité dans l'appréhension globale des problèmes si complexes, tuma bɛɛ lajɛlen na dan bɛ an na an sɔncogo gɛlɛyaw olu ma, gɛlɛya minnu ni olu ɲɛ ka misɛn et si tragiques de cette seconde moitié du XXe siècle, wa o waleya minnu fana ni olu bɛ se ka laban kasaraw la, zanko an bɛ nin wagati min na nin ye, ni o ye fagarɔkɛ 20nan ye, san kɛmɛ kɛmɛ 20nan o tilancɛ filanan kɔnɔna, où l'homme se trouve confronté avec l'apocalypse nucléaire, o min kɔnɔna na gɛlɛya bɛ adamaden kan, gɛlɛya min bɛ tali kɛ maramafɛn jugu olu la, il semble que ce qui compte le plus, a bɛ i n'a fɔ fɛn min bɛ yen n'o nafa ka bon bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, c'est la conviction de l'homme d'action o ye dannaya min yɛrɛ bɛ mɔgɔ la, mɔgɔ min ni o ye kobawkɛla ye, dans la justice de la cause pour laquelle il se bat. K'a ɲɛsin a bɛ kɛlɛ kɛla fɛn min kama, a ka jɛya ale yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko o ye fɛn kɛta ye. Oh. Or, K'a sɔrɔ le peuple malien est pénétré de la conviction Mali jamana kɔnɔdenw, dannaya donnen don olu kɔnɔna na qu'il a raison d'opter pour la liberté contre l'esclavage, ko jo bɛ a bolo ka jɔsen ta, jɔsen min bɛ a jira k'a fɔ ko a ye kanabilali ta ka tɛmɛ jɔnya kan, qu'il a raison de joindre ses forces morales et physiques à celles de tous les peuples qui ont décidé de construire une société plus juste, plus humaine, conforme aux ambitions de toutes les religions. Ko a jo don fanga minnu bɛ a la miiriliw ani farisogo ta fan fɛ, ka o fara jamana kɔnɔden tɔw bɛɛ lajɛlen ta kan, minnu ye a kanu k'a fɔ ko u na jamana sigi sen kan, k'u na sigida sigi sen kan min tilennen don kosɛbɛ, hadamadenya bɛ min na kosɛbɛ, min bɛ bɛn dinɛw bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw ma. Nous réussirons, j'en suis persuadé, An kɔni na sabati, an na se sɔrɔ, o jɛlen don ne ma, à condition que, comme le disait dernièrement un jeune Malien, a fɔ ni a saratu kɛra min ye, i n'a fɔ kɔsa in na maliden dɔ tun bɛ ka nin fɔ ko dans une lettre pathétique, nous sachions, je cite, bataki dɔ kɔnɔna na min bɛ mɔgɔya kofɔ. N bɛ segin a ka kuma kan: persévérer dans la respiration, An ka an jija ni ɲɔli ye, ni ninakilili ye, an ka taa ɲɛfɛ ni ninakilili ye, sentir l'air pur brûler nos lèvres, afin que jamais ne meurent nos vérités, que jamais n'expirent nos enthousiasmes, pour que frémisse dans les jeunes consciences de la nation cette sorte d'épanouissement où les nuits s'incendiient. Fin de citation. Ka fiɲɛ ɲɛnama, fiɲɛ senuman k'o sama, walisa cogo si la an ka tiɲɛw kana sa, walisa ɲagali min bɛ an na, o kana lasa fiyewu, walisa ŋaniya min bɛ jamana kuranin ninnu olu kɔnɔna na, o ŋaniyaw olu ka se ka ɲaga, walisa yiriwali sugu bɛɛ lajɛlen ka kɛ u kɔnɔna na, su olu kɔnɔna na, su minnu ni olu bɛ laɲaga i n'a fɔ ta. Kuma banna ye. En souhaitant que les nuits continuent à s'incendier dans les consciences maliennes, N bɛ a kanu k'a fɔ suw ka taa ɲɛfɛ ka ɲaga Mali kɔnɔ mɔgɔw dusukun na i n'a fɔ ta, chauffées au feu du haut idéal qui, il y a 8 ans, les a amenés à choisir la voie héroïque de la souveraineté pleine et entière. Ŋaniya minnu ni olu bɛ lakalaya ka se kundama na, kundama min ni o ye laɲini ye, o min a san 8 ye nin, n'o kɛra sababu ye u ka sira ɲɛnatɔmɔ, sira min ni u ye o ta ŋanaya kɔnɔna na, ni o bɛ ta ka o ɲɛsin yɛrɛkuntigiya dafalen ma, et de l'édification d'une société socialiste, ani ka jamana jɔ, jamana min ni o jɔlen bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kan, je dis, ne b'a fɔ ko vive l'armée nationale populaire démocratique et révolutionnaire. Sɔrɔdasikulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu ma, ka ɲɛsin yɛlɛmali ma, u ka ɲɛnamaya. Vive nos forces de sécurité. An ka lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ yen, olu ka ɲɛnamaya. Vive la République du Mali. Mali jamana ka ɲɛnamaya. Vive notre parti, l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA, an ka parti, o ka ɲɛnamaya. Vive l'organisation de l'unité africaine. Farafinna ka kelenya tɔn, o ka ɲɛnamaya. Et vive la paix. Wa hɛrɛ fana ka ɲɛnamaya. Lamɛnbaaw, nin de kɛra dakurunya dama damaw ye, dakurunya dama dama min ni an ka jamanakuntigi fɔlɔ Modibo Keyita ni a nana ka na o fɔ an ka sɔrɔdasikulu ani an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka tɔn sigili sen kan, o san yɛlɛmɛ kunbɛn duurunan o senfɛ min ni a nana ka na kɛ Bamako yan. Ayiwa, ni armée ka baara kɛra fɛn min ye, ne hakili la nin fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kan k'a faamuya, ka d'a kan a bɛ mɔgɔw kunkolo la bi ko sɔrɔdasiw ani lakana tigilamɔgɔ tɔw, ni olu ye gendarmew ye, ka na se polisiw ma, ka na se gardiw ma, k'u ka baara dɔrɔn ye muguci ye, walima ni mɔgɔw bilara ɲɔgɔn na dɔrɔn ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛ dɛ. Foroko min filɛ nin ye, foroko nin, finitigiw kan ka don cikɛ la, hali ka dugu yɛrɛ kɔlɔsi. Nin ye mɔgɔw bɛ taa ka taa bilako juguya min kɛ, aw ka hakɛ to, ka ɲaman cɛ ka taa ton sira kan, mɔgɔ kan ka sɔrɔ. Finitigiw ka baara ka kan ka kɛ munumunu salo ye, ka tila fɛnɛ hali ka musakaw ni minɛn bila u ka bolo kan, u ka se ka pɔsi dingɛ ninnu ka a labɔ. An y'a ye tuma min na ji ye tiɲɛniba kɛ an ka jamana kɔnɔna na 2013 la, ayiwa, an y'a ye Génie militaire mɔgɔw, mansin tun b'u bolo ani sɔrɔdasikulu ni u ye kɔdingɛ ninnu labɔ. U man kan ka dan kɔdingɛ dɔrɔn labɔli ma. Mɔgɔw y'a ye o la de ko ja ja, sɔrɔdasiw bɛ se ko ka baaraba kɛ. Hali caniveau fɛn fɛn filɛ nin ye tan, u kan ka caniveau ninnu k'a bɛɛ labɔ. U man kan ka dan o ma dɔrɔn dɛ, dingɛ ninnu fana k'a bɛɛ sen, ka caniveau sen quartier ninnu bɛɛ lajɛlen na. Sɔrɔdasiw ka kan ka bila baara la, lakana tigilamɔgɔw fana kan ka bila baara la. C'est à dire que Bamakɔ kɔnɔ bi, a man kan, a man kan, a man kan. Tuma bɛɛ lajɛlen na, n ka moto minɛna na, u donna n ka so kɔnɔ, u y'a fɔ ko n ka kɛ tan tan, n y'a kɛ tan tan, u ye n bolofɛnw cɛ. Ni baara ma ta k'a fɔ ko baara tɛ yen, baara bɛ yen dɛ. U b'a fɔ de ko musaka ko an k'an tigɛba ni an ka bɔ Faransi bolo. Wa an dɛsɛlen bɛ de fɛnɛ, a tɛ yɛrɛ k'a fɔ ko dɛsɛ dun dɛ, an bannen bɛ de, parce que an bɛ nata de bolo. N'o tɛ, mɔgɔ min bɛ se ka jamana in jɔ bi, a dɔnnen don. Baara mana ta k'a di an ka sɔrɔdasiw ma, ka minɛn di u ma, n tɛ n tɔɔrɔ kan kale ni sɔrɔdasikulu ani lakana tigilamɔgɔ, a bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ta ye. An ka armée populaire révolutionnaire ani force de défense et de sécurité populaire et révolutionnaire, a bɛ se ka kɛ, nka a tɛ kɛ ka taa sɔrɔ an bɛ nin cogo in na tan dɛ. Don o don sɔrɔdasiw bɛ ka faga, don o don lakana tigilamɔgɔ dɔ bɛ ka faga. Tiɲɛ ka fisa. Ee karamɔgɔ Banba y'a fɔ, n bɛ tila ka segin o kan, ko an mana ka Modibo Keyita, an mana k'an da sela tɔgɔ ma kuma kuma na, ko an ka yafa ɲini k'a fɛ. An bɛ yafa ɲini kɛ a fɛ, ka yafa ɲini kɛ fana a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana fɛ, ani mɔgɔ mɔgɔ fana bɛ yen k'a fɔ k'olu ye Modibo Keyita somɔgɔw ye. Tiɲɛ ka fisa, jamana jɔli sira o tun bɛ ale de kɔrɔ. N'o tɛ, ale bɔlen fo kana bila bi la, an ma fosi ye fo ɲɛnafin, an ma fosi ye fo degun, an ma fosi ye fo kamanagan. Wa a ma ban fɔlɔ dɛ. Sira min n'an tun y'o ta, n'an ma segin o sira kelen de kan, da b'an ye, sunɔgɔ t'an ye. An ka taa, tiɲɛw bɛ ka bangela don o don ka taa fɛ jamana ko in kun kan, ani janfa minnu bɛ jamana yɛrɛ kun kan, ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana, olu kɛbaliya ka fara ɲɔgɔn kan. N bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen walima dɔn.